Waralen don an ka dugu in kɔnɔna la, filankafoya mun waralen don an ka société kɔnɔna la, filankafoya mun waralen don an ka jamana kɔnɔna la, filankafoya mun waralen don an ka duguw kɔnɔna la, ne balimakɛ, k'o dɔ ye jumɛn de ye min waralen don hadamadenw cɛ la, u ka tɛmɛlenw na an'u ka nalenw na? O de ye sɔrɔfu ibadati du'a. Hadamadenw ko bɛ duwawu ɲini, duwawu ɲini cogo caman caman. I k'a dɔn k'a fɔ n'i ye duwawu ɲini cogo suguya dɔ la, ne balimakɛ, a bɛ na ni musirikuya ka taa Allah subhanahu wa ta'ala ma. I n'a fɔ jumɛn? Duwawu lil malaika, ka duwawu ɲini mɛlɛkɛw fɛ. A bil'i kunkolo la ko Ala ka danfɛn de ye mɛlɛkɛw ye, mais e bɛ t'i sigi ta ko mɛlɛkɛ nin kɛ ye, mɛlɛkɛ nin kɛ ye. A dɔw bɛ kɔlɔsi ta, u tɛ ka foyi fɔ dɛ, walahi, u bɛ ka mɛlɛkɛ de tɔgɔ wurudi. U bɛ ka ko Israfila, yaani ɛ ɛ ɛ ɛ u bɛ ka mɛlɛkɛw tɔgɔ, Israfila ni fɛn ninnu ani Jibirila, u bɛ k'olu de wurudi, alors que e bɛ kɔlɔsi u bolo, e bolo k'u bɛ ka Allah subhanahu wa ta'ala de kɔsuma dɛ. Ne balimakɛ, o tɛ koyi. Ne balimamuso, u tɛ k'o kɔsuma koyi. Walahi, u bɛ ka fɛn a caman bɛ yen nɔ, u bɛ ka mɛlɛkɛw de wele, awil anbiya, walima nabi ɲumanw, han, wa rusuli, ani cidenw, awil awliya, walima u ka maabaw, wa sɔlihin, an'u ka maa ɲumanw. I k'a dɔn k'a fɔ fahaza, nin mun filɛ nin dɛ, yusarrifuha rasulullah sallallahu alaihi wasallam alayhi. I k'a dɔn k'a fɔ wa ala ma, Ala kira alayhi salatu wasallam bɛ min kɔn dɛ, o ye nin de ye. Ne balimakɛ, ne balimakɛ, filankafoya ka jinɛ wele cogo di? I k'a dɔn k'a fɔ karamɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ, u bɛ taa fɛn di e ma, u b'a fɔ ko non, ko karisa, ko e k'a fɔ tan, ko u bɛ se ka fɛn dɔ d'i ma, masalan ko e ka nin wurudi sufɛ ta, nin kɛ tan, nin kɛ tan, nin kɛ tan. Ne balimakɛ, walahi, a bɛɛ ye jinɛ tɔgɔ de ye. U bɛ jinɛ tɔgɔw de d'i ma, ne balimakɛ, k'i k'a wurudi k'a bɛ garisigɛ d'i ma. U bɛ fɛn tɔgɔ de d'i ma, ne balimakɛ, k'i y'a wuli k'a bɛ garisigɛ d'i ma. A bil'i kungo la, walahi, n'i y'o wurudi hali siɲɛ kelen, i ye fila fara Allah subhanahu wa ta'ala kan. O de la dɔw b'u jɔ. An ka karamɔgɔba dɔ bɛ yen, i k'a dɔn k'a fɔ a ka wajuli dɔ kɔnɔna la, a b'a fɔ, a ko ko maa dɔw b'u sigi ko ko i bɛ taa fɔ ko ya razaku, ya razaku, ya razaku, ya razaku.